Heure damadɔ dɔrɔn sani tɔnsigi waati cɛla la Ukraine ka cakɛda min bɛ lakanatelimanw ani n'a bɛ wele nanzarakan na ko Service National d'Urgence ye laseli kɛ k'a fɔ ko sanfɛ gɛlɛnba wɛrɛw cira Zaporizhia min kɛra mɔgɔ kelen fagali sababu ye. A cili mankan mɛnna fo Kiev ani jamana marayɔrɔ wɛrɛw kɔnɔna na. Lviv maire ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko a gɛlɛn dɔ ye dankarili kɛ olu ka kuran siraw la ne ka kuran bilisi balasa. Ukraine jamana kɔkan ko kotigi ye laseli kɛ k'a fɔ ko Rusi tun bɛ fɛ ka dankarili de kɛ u ka énergie ju tayɔrɔ la. Ukraine jamanakuntigi ye laseli kɛ bɔlɔlɔ Twitter kan k'a fɔ ko ani l'Amérique jamanakuntigi ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kuma baranin na ko a ye a da yira la k'a fɔ ko sanfɛ lakanatabolo ye ale ka hamina belebeleba de ye ko wa a jigi bɛ l'Amérique kan u ka u jɔ u jɔyɔrɔ kɔnɔ kosɛbɛ G5 7 kɔnɔna na yaasa ka taabolo gɛlɛn sigi Rusi jamana kan. Ka kɛɲɛ ni l'Amérique masayaso ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ kuma ye président Biden ye layidu di kɛ Ukraine jamanakuntigi Zelensky ma ne l'Amérique ka sanfɛ kɛlɛkɛminan farimanbaw dɛmɛdi kura ye. Rusiw ka lasigiden min bɛ l'Amérique jamana kan Anatoly Antonov ye a fɔ kunnafoni sɛnsɛlaw ye ko dɛmɛbagakuluw ka dɛmɛ kura ka ɲɛsin Ukraine ma bɛna taa don mugu la ko kura ko sabila a bɛna kɛ kɛlɛ de ye Rusi jamana ani OTAN cɛla la. Président Poutine ye laseli kɛ k'a fɔ ko Ukraine ka dansogo binkanni kura jaabili kɔsegi o bɛ farinya ka tɛmɛ kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen kan.